karamɔgɔ Danso ani ko awa i bɛ hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu ɲɛfɔ an ɲɛna. Tɔgɔ ye Dramani, jamu ye Tarawele. I Tarawele. An bɛ kɛnɛ dɔ kan bi an ɲɛ b'a la jama ka ca yɔrɔw la aw yɛrɛ bɛ baara dɔw la i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ mun de la yan nɔ mun de la aw nana yan nɔ. Alhamdulillah an bɛ daba masa an bɛ kɛnɛ min yan kɛnɛ ye maaya bulon ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maaya bulon sɛji bɛ Kati ɲɛmɔgɔ o de ye Musa Joliya o la san o san o b'a laɲini ka na ladege kɛ n'o ye sukɔrɔ ladege ka na jibɔn kɛ jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la hɛrɛ kan ani jamana ani dugu ani du ka bɔ hakilila jigin kunu ani tagabolo kɔrɔ minnu tun bɛ yen jamana kɔnɔ n'i y'a ye a tɛ ka kɛ mɔgɔ kelen ka so o y'a dabɔ de pour que jamana ka se k'a faamu ani bɛɛ ka se k'a nafa sɔrɔ an b'o de kɛnɛ kan yan. A kɛnɛ kan aw bɛ mun de kɛ. Bon a kɛnɛ kan o bɛ na ni nimafɛnw n'o ye dɛgɛw worow ani nɔnɔ ani sagaw ani misiw an bɛ na n'o de ye Silamɛsa Dunbiya n'a ka jama o bɛ na n'o de ye ba la yan ka na o sɔnni kɛ daba masa a ka hinɛ ka makari sukɔrɔ k'o bolo ɲuman wuli an ye k'u da o bolojugu kan ka mako dilan min mako b'a la ani min mako t'a la bɛɛ lajɛlen ta b'a kɔnɔ ni mɔgɔ min y'a faamu. I ko a tɛ kɛ mɔgɔ ka so a tɛ kɛ mɔgɔ ka so k'aw bɛna a kɛ yan nɔ munna aw bɛna kɛ suta dunun kɛnɛ kan aw t'a kɛ yɔrɔ wɛrɛ la min ni suta dunun tɛ kelen ye ko bɛ kɔrɔbɔ la. O ye maaya bulon yɛrɛ ka laɲini ye ka na kɛ ba la yan ka sabu kɛ olu y'a ŋaniya k'a ɲɛsin jamana ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de ma ani ka adamaden wɛrɛw kala la i n'a fɔ dɔw bɛ yen olu t'a ɲɛdɔn yɛrɛ a ka di u ye mɛ u t'a kɛcogo dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya ni olu nana olu bɛ se k'a kɛcogo ɲɛdɔn don n'a nata la olu yɛrɛ fana bɛ se k'a kɛ k'olu fana ladege i n'a fɔ olu fana bɛ ka maakɔrɔw de lajigi cogoya min na. E yɛrɛ ka hakilina na nafa jumɛn a bɛ se ka nafa jumɛn se jamana ma jibɔn in. D'accord i ye ɲininkali min kɛ a ɲɛna an bɛ daba masa tanu ni nafa a tɛ dɔn ka ban hakɛ yɛrɛ t'a nafa la mais a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu mako tɛ a nafa na mais anw minnu ni anw farala Siramusa ka hakilila kan ani k'a dɔn k'a bɛ tiɲɛ kan anw y'a nafa dɔn wa an b'a dɔn an bɛ ŋaniya minnu siri yan san kɔnɔ an b'a ye baara minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ ani anw yɛrɛ la nafa belebele de b'a la a bɛ kɛ an b'a an yɛrɛ dɔn a bɛ kɛ an b'an kunu dɔn a bɛ kɛ an ka kan ka dɔn an yɛrɛ tun ye mun de ye kunu a bɛ k'o sira de yira anw na bi Silamɛsa Dunbiya n'a ka jama a bɛ komi an bɛ kalanso kura kɔnɔ k'a sɔrɔ an b'an fa jamana a n'an fa dugu de kɔnɔ jamana ni a fɔra cogo min na maakɔrɔ fɛ k'a daminɛ kunu na ka na se bi ma a sigira nin tagabolo ninnu de kan bon ni nin de ye tagabolo ye a tɛ se ka kɛ ko a kanu ti mɔgɔ dɔ la a kanu bɛ mɔgɔ minnu na o de ye Siramusa a n'a jɛkulu ye olu de nana n'a hakilila ye k'a kɛ foroba kan ta ale de nana n'a ye bon an bɛɛ bɛ o de ka hukumu kɔnɔ yan bi an filɛ don min na yan i n'a fɔ dimanche ye bi an bɛ ka a baara kɛ fɔlɔ a kɛra a fɔlɔfɔlɔ an y'a fɔ an ka jamana a bɛ tɔɔrɔya kɔnɔ a y'a ŋaniya siri ko ka an ka baara kɛ ni jamana ye ani an yɛrɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an y'a ye an ye ŋaniyaw dɔ siri a ye min fɔ an ye an y'a ye baara bɛ ka tɛmɛ o siraw fɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ
filanan san filanan a nana a ye ŋaniya dɔ fana fɔ an ye an y'a ye baara bɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔ o sira kelen kan n'i y'an ja gɛlɛya ka san sabanan sɔrɔ a kɔnɔ an bolo an bɛ ka taga sira dɔ de sira kɔnɔ o ye jamana ni a bɛ se ka segin a yɛrɛ ma k'a kɛ jamanadenw ta ye dugu ani jamana o tɛ kelen ye fadugu ni fa jamana tɛ kelen ye yan de ye fa jamana ye an b'o de kɔ fadugu de bɔra fa jamana na fa jamana de bonyana ka kɛ fadugu ye o la an bɛ min fɔ i ye siramusa ka hakilila nin an b'a fɛ jamana ni a n'a kɔfɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen o ka nin hakilila nin ta u yɛrɛ mako dilan nin kɔnɔ. Est-ce que kuma wɛrɛ b'aw fɛ ka fɔ wa min ni an ye ɲininkali minnu kɛ minnu tɛ kelen ye? kuma wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ nin bɛ se ka kuma nin bɛ se ka kuma nin min filɛ nin ye siramusa dɔgɔnin faso kɔnɔ bamakɔ kati nin y'a dɔgɔnin bon ne ye min fɔ siramusa la o ye bamananw ko ten ko ni maa ye ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan ko ɲɛ cilen nɛgɛ b'i la ne bɛ min dɔn siramusa la bamananya ani laada kɔrɔ ɲagalen ni kɔrɔtali la an tɔ t'u dɔn mais a kɔni nana ni waleya min ye n'an y'o kalan nɔfɛ ni k'a sɔrɔ o de ka d'an yɛrɛ ye an b'a kɔ o siraw de kan wa an bɛ daba masa deli k'a si ye n'a kɛnɛya n'a kɛko ɲuman k'o di an ma.